O la n baden cɛ ni muso, denmisɛn ni makɔrɔba, an bɛ an ka alphabet nɔfɛ hali sisan. An sera min ma, an sera ga de ma. Ga, hali bi voyelle de filɛ sanfɛ. A fɔlɔ ga, gi, gɛ, ge, gu, go, gɔ. N'an bɔra yen sisan, garisɛgɛ, gariya, gafure, gingin, ginigini, giringirinni, gɛlɛya, gɛlɛma, gɛrɛgɛrɛ, gele, gele, geni, gele buru, gele fara, ngumajɛ, o ye fulakan ye, ngunjɛ fara, ngunjɛ fara, ngunjɛ bulu. N'an bɔra, an bɛna go la, gogoro, gogoro, ngomi, gosili, gɔngɔrɔ, gatigi, gabugu. O tuma na nin ye a bannen ye. An b'aw bɛɛ lajɛlen fo. Ala ka limaniya d'an ma, ka faamuya ko ɲuman d'an ma. Aw balimakɛ Bayini Konatɛ, min ye langue kura bɔ aw ye, farafinw, maliyɛn ni diɲɛ bɛɛ. Ni maa min y'a ye k'a partager, k'a aimer, ka courage don adamadenw n'u k'a kalan walasa an ka k'an yɛrɛ ma hɔrɔn ye, n b'o de ɲini aw fɛ. O balimakɛ Bayini Konatɛ ka bɔ Jɛnɛ. Wasalamu aleykum warahmatullahi wabarakatuh.